له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واشكروه على فضائله ونعمه. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافب بلم ومسد. الحمد لله تنوب عليه ألمي يخلق ما يشاء ويختار. ألا بفندلان مياجا نيغا سكاندلي كيكا بواكا فندلان ونا مياجا سكاندلي تجونغلو أم بالشريعة وعلى كلباديك ألم مينجللو فرانغات ألالا مرأي على التاي تنوب علي وسيبه وعلي دي كوبي كليكا كشريعة كروكريا على كرا كتشيدياكا صلى الله عليه وآله وسلم. Cide mini ala ya kerengere ka bunya ka korota ka fo a chili hakela wama arsalnak illa rahmatan lil alamin. Ama Muhammadu ci foi kama foki ke hine lil alamina davebe al alamin don bo ko fo fe no ta ala re ko ni o bede be alamina kono ambi kishille macama ina alafe ako jidi ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ani ala kira somo ani ajenyo ani ma turu no fe chenga fukatasi alqiyama sanga silim oko anye wele dakam korobla nida taqwa no ala nyesra nye wele dakai atlalaw ma mambo o wele da kaima ma mambo o kangar da kaima o blasrali ma mambo ama hatta al-anbiya wa rusul hali chidi woni nabi mom alayni makan fo uyi ayu blasralai alay israya wasiya wa ya allah ta'ala ka blasrali kay lil awwalina wal akhirin bi nass al-quran bi quran an-nass galip manamo Allah ta'ala min fuye oye ali ala nyesraje wa ode fora labana mo akoto bebiski odeka wa sumani keminaye ode ala yere yoro inna akramakum inda Allah ikado awla ma ba ala yo atqakum oye awla ala yesraje bay wa libasu taqwa dhalika khair. Adama de mana pari chugo ko ala yesranye fini de ma min fere bolani oye o de finu la so hera bay wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa ay israfana fanata no ye al-qiyamah sray no ye ala feita sray o israfana wala so hera ma o fere ala yesranye mana ni mami da ala nyesrayna ay da je kono ya wani ala sonama bi dan la haraska fuitwa sra manye mami bisra ala nye katimika ki chugo do atigila adaka ala kademe ba atiki no fe katimika Allah ta'ala ka boda atiki no kasu katimika kuble umana ya rabbi ala kan ji da ala isra'ila ala nyesranye baro ala kuno ya amma
o ka angele ko ka nyo wele kan ala nyesna yama o mi khutuba be damne o ko al-islam wa ala barkada ay to an Allah ta'ala barkada ala kan nemauka anaka fsamandi yakuka ni nyana ma hero fule akene kanda ana dugule adama de rabbi minye ka somi soro ani kuma do lay hakli rek semima abe wala ka fsamandi adla wama bikum min ni'ma famin Allah hero fule abe ala ka fsamandi yodi dhalika fadlullah يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم هيرو بما بلو أبورا على كف سمانديا لا على ديف سمانديا تكي وعلى با كف سمانديا كوكلا تشغل من كداي ودياتو على كرا صلى الله عليه وسلم أيرت تشغل كيوي أبار نفهمو كلا أولا ويجمعي نوي أنا على ديلي أكف سمانديا لا yani ka ala jalaki munakari ta chara ne tay munakari beta ne teti iraka ala deli ka nyini ni ka ala fe o ofsamandia ko dileuna ala hera mununge aka jongi a hera wala belebele o de ni'matul hidayah ni'matul iman ni'matul ta'a kanda nema liman yan nema ani ala batore nema ala batore nema de ko da ala jom min kanu istakhdamahu fi ta'atihi abi ibla kabarala ga ni mi ma fam o hakila ko bara nunu de dagay ale dala ko e toroy ko e ngoye ko e doni kasoro ala hinena de la ki swandi ki fara akabara kelauka amsali meni ni bara yoro nyemo ba nay mado swandi ko ke département do nyemo dun be folike min swandi rango de folike wa am patron fu ayaka dana dali minga nga imblali minga ni bara ede kan nafa balaw amma alidu nakada ya bi nyona wala bla wa ala kulli bati man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha ibe ala kubara minga kayere yedido opani ala sona ikafara akabara kelauka min ahli at-ta'a ikaye labatuli dungewla ede ba ala fu ka ala tanu ka ala barkada ka nisoja ni oyi ifare be foni ni oyi o de ba adama de jidi ibaye kuma be ama fo ko dugo ke limaniya jidilla limaniya folo min dira ema e mo barkadaw e be ala batu minaka koro e mo barkadaw e kembe ko file dagay e kembe ko file toroy e kembe ko file doniye inwana ka cham kasoro adama din shi jala yerete mashi gwanzate kuy bebe dolaw ngani ala ibla a heremana ibe ala fude ta adama de bebe dola doti selinga ngabe dona ebe silla kuma mina safo jogo nanna kuma mina fana be dona foka washi afana be ka yoro jando sirata kwa be entraînement abe ko dolaw nga eta de ala heremay ni ala ita fa be akula herema ma edi ba ala barkada wa ala barkada ide o de bina ni jidili mana ni kanda baro masira ni here baro masira hallo ya sura adama de dla chula ko geleya do be o ko kella andi geleya yede amba nafa de yi amba sara de fle amba ala je de fle ote hatta yana ma dam taku enyeba o kojumuna ni toro do temina o teyu adama de rebe hero here yini basurani toro do sugi menyona hal yana ma dam taku ngamumbi nyina atoroko a here bunya oni limani mamin labo ni ala bato here bunya fle ka ala bato sara bunya fle
ka ala yɛrɛ diɲɛ filɛ i mana fɛn o fɛn kɛ o ɲinini na o bɛɛ bɛ k'i bolo sa fitinin ye de ye limaniya kolo girintigiw ani limaniya lafulentigiw ni de ye danfara ye u ni ɲɔgɔn cɛ ni de ye danfara ye silamɛ ɲuman ni silamɛ lafuli ni ɲɔgɔn cɛ ni de ye danfara ye mumini ɲumanw ni munafikiw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan munafikiw b'a ye nin ko in kɔni ye daga de ye ale ta la e m'a ye i bɛ munafikiw ka munafikiya bɛ dɔn kuma caman de ye ala ko baara gɛlɛmayɔrɔw la baara minnu kɛli ka gɛlɛn ni ma n'u kɛli ka gɛlɛn farikolo ma ɔ kuma na ala ka fisa man diɲɛ dilenw an ma an ko kuma daminɛ na ala de ye masa ye masa min a bɛ fɛn dilan min y'a diya a ka fɛn dilanlenw na a bɛ fɛn suganti ni min y'a diya ala ka jɔnw na n'i ye adamadenw filɛ al-anbiya wa rusul ala y'olu tɔmɔ adamaden tɔw cɛ la k'u fisaya ka tɛmɛ maa tɔw kan o cogo in na Allahu Ta'ala ye kalo dɔ kusaya kalo dɔ ye ka yɔrɔ dɔ kusaya ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan Al-Kaaba so min filɛ o ye zaadahu Allahu ta'ziman wa tashrifa o so in n'a sɔrɔ ko so ko gansan don n'o don a ɲɔgɔnna jɔyɔrɔ caman bɛ sɔrɔ dɛ dugu bɛɛ bɛ se ka dɔ jɔ a yɛrɛ fɛ yen nka fo o yɔrɔ in de ye ala de ye o yɔrɔ in suganti parce que maa caman tɛ Al-Kaaba ko faamu Al-Kaaba fadlu fɔlɔfɔlɔ o b'a jɔyɔrɔ de nɔfɛ ala ye jɔyɔrɔ in de jira Ibrahima na ala m'a fɔ dɔrɔn Ibrahima alayhi salam taa so dɔ jɔ ten ni yɔrɔ min ka di yɛrɛ ye ayi Al-Kaaba jɔyɔrɔ de jira la ala ye o yɔrɔ in de tɔmɔ k'o yɔrɔ suganti a sugandili dun bɛ ala de bolo a ko aya laban na ko sugandili tɛ jɔnw bolo k'a b'ale de bolo fana ala min a bɛ fɛn dilan ni min y'a diya a bɛ fɛn sugandi min y'a diya Allahu Ta'ala ye kalo dɔw kusaya kalo dɔw ye al-ashhurul hurum olu bɛ yen n'o ye hɔrɔma kalo ye hɔrɔma kalo 4 bɛ san kɔnɔ olu ka fisa kalo tɔw ye san kalo fana cɛla ala ye bonya dɔ da sunkalo kan ka tanga dɔ da sunkalo kan ka sugandili dɔ kɛ sunkalo la a m'o kɛ kalo tɔw la sunkalo ni san kalo si tɛ kelen ala ye fisamandiya min bila sunkalo kɔnɔ nin man dɔ in ye ani Allahu Ta'ala ye sara min layidu ta sunkalo kɔnɔ nin man dɔ in ye Allahu Ta'ala ye magoto min layidu ta sunkalo kɔnɔ nin man dɔ in ye a ɲɔgɔn tɛ san kalo si kɔnɔ nka bamananw ko ten ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu nka ta kan b'a la dɛ ni min y'a ɲini tɛ ni min y'a ɲini ala ye fisamantiya ninnu kɔni bila a kɔnɔ o ye ala ka fɔnisira ye ka sugandili di e yɛrɛ ma ka alhamdulillah an bɛ ala deli ala k'a fara an si kan ɔ ni ala ɲinɛna min na a kɛr'i ɲɛna a filɛ a fisamantiya filɛ a tɔ ye jumɛn ye sisan ala ka dɛmɛ kɔfɛ a tɔ ye e yɛrɛ ka cɛsiri k'i sɛbɛ dun ala bato ma tiɲɛ yɛrɛ la mumini ka ala bato waati kɛrɛnkɛrɛnlen t'a la waati bɛɛ mumini bɛ ala bato de fo ka taa se isa kuma ma wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin ala y'o fɔ alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam nka dɔnnibaa tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ min na o ye k'a fɔ ala ye waati minnu fisaya ka tɛmɛ waati tɔw kan jɔn ka dɔ fari ka baara ɲuman kɛ ka o waatiw la ala ye waati minnu kɛrɛnkɛrɛn i ka dɔ fari i ka ɲuman kɛ ka o waatiw la a bɛ barika don adamaden si la a bɛ adamaden si janya ka se yɔrɔ la i ma min bɛɛ balo dugukolo kɔ kan waati nafamaw olu tɔnɔ ɲinini ala ka dɛmɛ kɔfɛ o de b'a se adamaden ma ka i si san bi damadɔ min n'i y'o balo ka i tɛmɛ san kɛmɛ caman balolaw kan k'i tɛmɛ san ba kelen balolaw kan waati kunkuruninw de don dɛ
samandi ya sungalo kono na fora akabu haklima akabu famuma ngawe teme mami nyina ma odeka chale ma chaman be ko chaman dogoda mina ninge sungalo kono ashitike ashi e ko ngambe sanwosa nyina ndai ngon masika ke wala ka sanware tirana adama de ndi sabe ku adama de ti sabe ni mingeri nyana hakimu ko ta ko al yawmuk ko adama de ibe domina ikajjate bo o damadika ni be minge ulai kuke la tuakhir amalaka al yawm li ghad kadika bibara kombe bibara mbobla shinina وكبي نالا يشين نجري لا يكو وركه نجملوي نالا يا كامينا يا رب على كافرانشيكا ني بي كومين غولا وكولا ني سونغلو وري ني بي كومين غو كنا بوكو كنا توغا سيكا دوم بلوداتي مسكا كنا انا كنا دوم نا تاو بلوتي ام بلو بنا كو ofsama ndia kumunu be dine ko strafe yaro ni ko ofsama ndia on me femunu yeka chaya o chamante dine ko ide adama de rabbi ni ko alaka hine ni ko allah ta'ala ka fonsriya ni ko alaka soni on bebe shinga jeka fengele mi o adama de be femunu yine nyana ma ala kabni na fuluma feuna adama de ka dam ta ko ambo adama de kasura minga bunka temoka ودي على جيني نباروي ودي براجي بسرو كمونا على ما دي بسرو على لا نبارمو كوني ما بنسوا جاني فين إكان نسوا جاني ودي قرآن النسونا نودي قل بفضل الله أفوي عايشين دو على كرة داباك لسي صلى الله عليه وآله وسلم قل أفوي بفضل الله ni Allah ta'ala kafsamandi yadi wa bi rahmatihi ani ni Allah ta'ala ka hine fa bidhalika falyafrahu koni oflade kanga ni soja ni ode huwa khairun ko de herakabu mimma yajma'un kasabu bega femunum faranyonga kabini ni ka fenyini tawla jelat kenyina bayana okmana annana fam aya labandela ka foko aya kambe ko anga ni sojani mi o te anga fem fara taw yi nyonga jela tike nyina ma kama o kambe samandia jumeima ala e samandia munun kofo kabni ala jeyini ni barawla ko islame ka anga ni sojano de bana nini aya yi amba famu ka fo sungolo nali ni soja kodo sungolo nali nyakarli kodo sungalo kumbeli akanga keni farfoli akanga keni nisojai akanga keni ni here de kumbe anga no hakilai amanga miri ko dagan na todo ko toron na todo ko dikun na todo islame kanga sungalo kumbe alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni sungalo kumbe sahaba ni sojadi bi qudumi ni sungalo nali sungalo amni ngoni ni soja na nadi ngandi nyon sra anyi kadaka sungalo kono ko be here halambe joro ko mununa sungalo fe abeka no sungalo la kasro ni sungalo te ma wa be kashi go sungalo binasi e sungalo la makafsa e sungalo ndai nga ala barka dala dikato ni onje anchama way barka dayndi يا رب على كان فرب بركة دلوك أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا
osungalo min filɛ na an ye an bolo si an natɔ ma Qur'an y'a ko fɔ Qur'an ye sungalo ta a tɔgɔ ma an b'a wele tɔgɔ min na k'a majamu k'a bonya fɔ k'a fisamandiya fɔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان كسنغلو مين نقرأ نجينا على أنزل فيه القرآن ما يفرع أن في أشياء شاما دنبوي ما فلا فنا لو قرآن جيني دم نمي كرا سنغلو لا قرآن جين كفلا فلا على كرا كان صلى الله عليه وسلم وكرا كبسنغلو دما وده أتوا فلا قاجين سنغلو لا ابن عباس كما دوننا كو قرآن يرد دفلي كبو لو المحفوظ ولا لا كان قبل بيت العزالة كبقولوا بلي فرلا كما كمبوما دون بعد كما سبنا نفو ولوكو أنزل فيه القرآن كو قرآن جينا ككلو من سمانجيا فو قرآن كمانا أفسمانجيا كا ويكماي دون بachama matafe ga ni kmai na be fengon jira ye korof lay be fara nyonga kera bakuru ba jigni wa kera jigni damni ni sungalo law شهر رمضان عليه سمولو تنو كو كلو من سنة قرآن جينا على لكن حديث دو ربي صلى الله عليه وسلم وكو قرآن كلين تده غافي بدما دو من قرآن وكفو كابه جينا سمولو دلا صحف إبراهيم توراة إنجيل كان سي قرآن ما كابه جينا سمولو دلا ala dum be fem munum buya basoro go buya ni sababu doy imma ay fey buya ni kuba doy keli ala wali ay koy buya ni bara do keli akono min siga ke yoro wore wal ma wati wore la ni alete salam sa kono sumalu siga yele makata kalu shila ay ni mangene ibishon juru talimi ya korote ko sungalo yela bana de mo tsika baka ka kalu shi yela maka ke sungalo yi mo tsika be aka ka yoro shi yela ma islamaya kono ko ke hiji ke yoro yi bana ala femi mbuya ba sura aya bunya ni kundo yi bana sungalo ala ire ya bunya fo ka kalu yi ka afsa mandia fo afsa mandia do yi jumai qur'ani jigini min kerala ado qur'an ni foyi te kili sa fadlu fala farala nyonga sungalo ya adama bunyay qur'an jigini min gerala ala yo fana fo wi adama bunyay o qur'an min nana kana cheni kalu faraka bonyoda o de atu don bobu sungalo weli ni to dama do wi atodo yi shahrul qur'an ka kalu sungalo to do yi don bobu shahrus sabr sabali kalu kada ka sungalo barai aka gele nima doni mana fo ika ni kala saballa wala sa ka siga wati nobo shahrul muwasat nyonde me kalu sungalo yu kalu o e adama kumai na alai wati da tajra sungalo sigi me nyonde me ka ay atski me yoma gwenka ngambe kuma khulasa ko ngeni bi ka sungolo kono o yujmeyi kalu yi akafsa kateme san kalu beka abara nyumange oni wati shi bara nyumange tekeli ani kalu to shi tekeli la alla ihakli bina sama seliba kalo tile tan fɔlɔ in hadisa min nana o la o bɛ kuma tile de kan nka nin ka bɛ kalo yɛrɛ kuturu de ma kuma ninnu ti ɲɔgɔn jɛ ti ɲɔgɔn sɔsɔ ti ɲɔgɔn kɔ kari o ye tile 10 ye ale kɛra sallallahu alaihi wasallam o baara ɲuman ma di ala ye don si la ka tɛmɛ o don 10 kan nin ye kalo de ye kalo dafali ka ta sunkalo kalo joli la fo ka taa se a sali ma ite baara ɲuman kɛ kalo wɛrɛ si kɔnɔ min ka fisa ka tɛmɛ a kan
akalo kele soro samandia soroli absika iteme sancha mambalulaka mima of samandia isoro lilatul qadri be sungalo de kono sungalo de ala kusma sara on wati to tatekini anafla seli sara on wati to tatekini amma atoda me miere la no eshuye ala koko melekeu te shun sara sibe ta doere melekeu te shun sara sibe ko ada bade ka bara be atay ko fo shun ko oye ale ala tay idafatu at-tashrif wa at-ta'zim ka fe bunyajra kuma alay misiru dameli mi kana aydama wa anna al-masajid lillah fala tad'u ma'a allahi ahada yoroj me medu ko ko ka minta ala tay uti yorobbe ala tay nga ni idafa nunu ka ala ka fe do dabe kana aydama ko ni ne tay oye ka fe bunya de jira ka fe kerengere ni samandia doy ni sugandili doy mima ke tawla ko ni nana ibal madofi adido ku kadi wal ma adido bi bunya ko sobe yo minaka gerela ikoro ke diun ado be diun ga ya dido na ko ko ani woni ni ne ra tay ni ne de ko dona ba fa mo ko de ko to ti de ko yi oye iba fa ka le kerengere de to nun chala raala ko shu ya le tay ko ale le ba sarati ko adama de ka bara be atay ko shun wa ali ala tay shun wa be ala de nafa la ati foi ti ala ma jonte foi ke mi nafa bi ala ga ala e shun dambe kana ayre ma ko ali tado ka ke ka shun buya de jira ko wa ali de ba sarati bana sumalo ko fole ala fe a shun wajibiyali ayo fo kuma info ya shi chama o kuma kamun be anga sigu ka wati be likulli maqamin maqal angu lame kurai ka tashinu e kurai sungalo seto min fle islame ka don mu'mini ka don ko termeni te shuna flan fla te shuna shungo te tlunge alay kalo infomige akoni kalo inkera ma minyana ikashu ويسولو فردالي وي آية فلوي آية فلان على شويرة أتغمى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أو من لمن يرى شو واجب يرى أكا شو فردادي كومي سلي فرداي جومنا ما دو بيباسرو سلي باليا كجون ubolo utafe ka tlunge kesilla ngani sungalo sira sungalo mambugulu o mo be islama do wala shungo ke ko mi dorona kadi bishu na mandi ti shundo ba famde shu islama ya josi undi toy islama ya josi nduru mi ni ka islama ya tika jofu aduru de ka shunde ye o duru toy par abu wajibi islama kilingile beka iye cheyo iye musoyo shun ye wajibi ka funa soro sharia ka boda do bibulu ipse ka bo mi fe yani sungalo ka teme o jumai komi wati na tawla dabina siro do wan ni ala salam o sharia be son maka sungalo be sina ga be daga e ka shun bla o era tibbe ga boy ka be na teme na ibasara abe beka bo minka peu ufana mo benga o mancha o be adama kumai na sharia ka uzuru noti baliku ite tamasrafe ite banabatoy ite musoye ko muso ka uzuru do bila ite chogoroba desele ite musogoroba desele a bodati bolo shuna de ni nani yere nige ko ka baraka gele ala mago ti ka barala de parce que a to kuma wara munumbo ko fe odesa vraiment on a bara ambi senga trop on a bara yani shuntiye ay bo bara de blow bara no ni ala kota o be blali ala kota bla bara kama boy ala ka fardaw te bla bara kama de mu'mini be bara de ke ibi baloni bara mi ka ala batu kadaka ambi ala batu de kama fende be to ala bato ngoro nga ala bato tito fen ngoro de
ma chama mo de fam fo fenya ala ya di adama di ma hali ire ni mago sera ma ala ko kungoro abisega to ala ko kungoro nga foi de ti ala ko bi to min kungoro no kera o forko ni tole a dogi salala adama de na kuya wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun majinina adama de la foi kama foi fu kam batu o pan ambe garsiga yini minaniye ambe bara mun no bara reke kunde ye wala saki yere deme ka ala batu musaka yini ma cha mani vabde adama de reka dayri men yini na fotugo nyena ala batu musaka yini ni de do o ebege femi musaka yini o be dabla o yini ni kama tugodi e fe yini kun yere kasika ala batu nayi ne ko ebe bara do la kibino nyefo ko ni oni shun alaka njidi limani alaka njidi ala israila shun dan na isro la hala fon fena tanki shere boda munun fo nulu konte ay rabina kuma munun la olu te sahabo wide te sahabo fana nga anjantu ayra la angan labe ka sungolu kono ka an koko man ka kono na kafsa madia na ka hinay angana sran sungolu nye sungolu te sranye fe sungolu e nyagarli fende sungolu te kungoye dunite Allah ta'ala kafsa madia dido wa ayni mandu iskwandina hallo ya soro shun fardara mandu nga ka ko anye ko qur'ana ya fo chugomina nga anga sungolu in chugo aw ya la kiram mandu nga ko keregereli ya rabbi ala ka faranshika ala ka njini limani ala sungalo ya rabbi ala ka ke anyana koy abatu farfuni ana amusaka ya rabbi ala ko no ya anyi ambe sran fe ya akono ala ka nkishi uma ambe fe nyini akono wala sanga ke ka nye ya rabbi ala ka fenda ma mi here ka bunkate moka ala ka bodo ke anyi ala ka andulo magien akili be fami ve ya rabbi ala ka nzon ka bo o fon ayra akili te famu no ve ala ka nzon ka bo o fon جيم ملو يعني القيامة ملو يا رب على كانكشا قرسية سنوما بعلى ربلو يا رب على كدي أما على كفوني كأي قوم نباندلا يا رب على كبودا كأي أولا أم بهرا ميني جيلت كي ينما يعني لا هر على كنويا أي أم بسران توركم نيجي كنو يعني لا هر يا رب على كانكشوما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاة